Hadisa min nana ko ni su donna kaburu kɔnɔ, i bɛ ɲininka fɛn saba la: ma rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Ko mɔgɔ minnu bɛ to baji kɔnɔ, u bɛ jɛgɛ bɛ minnu dun, u bɛ tasuma bɛ mɔgɔ minnu jani, ko olu ta bɛ kɛ cogo di? Wala ɲininkali bɛ kɛ olu kama. Dɔnnikɛbaaw y'a yira, su o su ni i fatura, hadamaden hadamaden ni fatura, su o su bɛ ni Ala bɛ ko dogolen don, Ala b'a dɔn. Su o su n'i bɛ don kaburu kɔnɔ, ɲininkali b'i ma kɔnɔ de. Ni donna kaburu kɔnɔ, i y'a dɔn, su dɔ bɛ yen, u bɛ fatu, u bɛ kalo kelen kɛ mɔrɔkuw kɔnɔ, dɔw bɛ san kelen kɛ, u su ma dɔn. Tant que i su kɔni bɛna dɔn, i ka ɲininkali b'u kɔnɔ kaburu kɔnɔ. Ni su donna, ɲininkali ninnu bɛ k'i la. Dɔnnibaw y'a yira, ni su minnu ni Ala b'a dɔn ninnu tɛ don kaburu kɔnɔ pewu, e tora ji de kɔnɔ, jɛgɛ de y'i dun, tasuma de y'i jani, ou bien i sara kungo kɔnɔna de, mɔgɔ min ye, i ka ɲininkaliw bɛ k'i kan. I bɛ lahala min na, i bɛ cogo min na, ɲininkali saba in bɛ k'i la yen. Su si tɛ ni ɲininkali saba tɛ k'i la yen. Ni min bɛ don kaburu kɔnɔ, i ka ɲininkali b'i ma kɔnɔ. Ni donna kaburu kɔnɔ, i bɛ ɲininka. Min tɛ don kaburu kɔnɔ, i bɛ ɲininka i bɛ yɔrɔ min. Aa, ko a ka ɲininkali filanan, ko dɔ ye ɲininkali ko ko a ko Faransi, ko juma, ko ni sali welela, ko ni alimami nana, ko alimami e ko alimami ni jɔn, ko alimami ni jama faralen ɲɔgɔn kan, u bɛ arakan fila sali, u bɛ cogo di? Ko bɛ min fɔ, u bɛ ɲininkali minnu bɔ ka jamana tɔgɔ fɔ ten, an b'a fɔ u y'a fɔ cogo min, n'a y'a sɔrɔ a b'o cogo la. Parce que mɔgɔ dɔ bɛ ɲininkali dɔ posé, nin bɛ nin jamana in na, nin bɛ nin yɔrɔ in na, n'i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ, i b'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la, i b'a sɔrɔ tiɲɛ t'a la. Donc o sogo, mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi ko o ko n'i b'a ɲininkali kɛ, a ka sɔrɔ a dankariya b'i bolo. Kana fɛn fɔ jamakulu kan, kana fɛn fɔ ka danbe ka taa jamana ma min sabatilen tɛ. An sigi kun tɛ yan ko anw bɛ jamana sago tɛ, an sigi kun tɛ ko mɔgɔw dɔw bɛ nin jamana la, an b'u sago tɛ, an sigi kun tɛ ko mɔgɔw dɔ bɛ nin dugu la, anw b'u sago tɛ. An sigi kun t'o ye dɛ. An sigi kun ye de ka diinɛ de bange an seko hakɛ la. Donc mɔgɔ min bɛ question minnu posé ka danbe ka taa jamakulu dɔ ma, ka danbe ka taa jamana dɔ ma, a k'a sɔrɔ a dankariya b'i bolo. Kana nkalon fɔ an ye dɛ. Donc a y'a fɔ cogo min, n'a y'a sɔrɔ a sabatilen b'o cogo la, an b'a fɔ nin cogo de la, ko ni sali welela, ni alimami nana, alimami ni jama bɛɛ bɛ arakan fila sali. N'a y'a sɔrɔ nin bɛɛ ni sabatilen don, sunna tɛ nin ye. Min ye juma ye, sunnatil khabuliya tɛ juma bolo. Ciden tun kɛra ale tile la, sali wele kelen de bɛ, ni alimami sigira minbari ka sali min bɛ wele, o dɔrɔn de tun bɛ ciden tile la. Ni ciden a bɛ sali wagati ma kɔnɔ a ka so de, ciden tun tɛna juma la ka na sigi misiri la ka wagati kɔnɔ. Ciden tun t'o kɛ. Ciden ka sunna ye min na, ni kalifa naani, olu bɛ kɛ ka so kɔnɔ de. Ni wagati sera de, i bɛ na, i bɛ yɛlɛ minbari kan, i b'i ka kutuba kalan. N'i ka kutuba banna, i bɛ taa. Donc o sunnati kabuliya, hali ciden tun bɛ nafila minnu kɛ, a b'u k'a ka so de. Juma dɔ kɔni, n'a nana dɔrɔn, a bɛ tilen minbari de la, a tɛ sigi misiri kɔnɔ, a bɛ tilen minbari de la ka yɛlɛ minbari ka sali bɛ wele, a b'a ka kutuba kalan. Sali cogo t'o yɔrɔ la. Donc o b'o min kɛ, o tɛ sunna ye. K'a fɔ alimami yɛrɛ kana juma la ani jama ka arakan fila sali, sunna t'o ye. N'a y'a sɔrɔ sabatilen don, a ye nin ye yɔrɔ la, sabatilen don, sunna t'o ye. Wala, parce que sunnatul khabuliya tɛ juma kɔrɔ. Ni mɔgɔ minnu kɔni bɛna sigi juma la, n'a taara joona, i nana juma la, ciden ko Ala ye min nɔgɔya, sali sani alimami kana. Mais k'a kɛ a damana laada ye, ni alimami nana, sali bɛ wele, alimami ni jama bɛ jɛ ka arakan fila sali, bon, ni ma se ka faamu yala nin bɛ ou bien a tɛ yen. Ah. Sɛbɛn question yɛrɛ a kama gɔbɛ ni burɛti ni kuma wala yo question, est ce que jakanga kinga wa be dabar wala kan dabar la wa bor ni mo dabar ni ta ba dabar la simanga la simila kanga o sima ke o atira sima yono dabar to mo muna ko mangu ko mo la burɛti na mo la yen jakanga. Bon, ni ye ɲininkali min kɛ, ko mɔgɔ dɔw de don ko ale buretiw ani yiriw b'a bolo, a b'u luye mɔgɔw de la, mɔgɔw b'u luye location la, u bɛ wari d'a ma, jaka b'u la wa? A b'u luyeli min kɛ, u bɛ wari min d'a ma, ni o wari marala, san yɛlɛmana la, a ye nisabe bɔ, a b'a jaka bɔ. Jaka tɛ bureti ninnu yɛrɛ la dɛ. Bureti minnu bɛ luwe, jaka tɛ olu la. Yiri minnu bɛ luwe, jaka tɛ olu la dɛ. Mais location wari min bɛ sɔrɔ o la, lori min bɛ sɔrɔ o la, ni o wari bɛ mara e bolo, i t'a dɔn, i b'a mara de, a sera nisabe ma, san yɛlɛmana la, i bɛ wari in de jaka. Allahu akbar. Dɔw bɛ yan fɔlɔ. Parce que Ala kira ka ɲɛnamaya la, a delila ka sun tigɛ ka sɔrɔ ka bɔ seli ɲɛ. Seli kɔfɛ ka sun tigɛ. Seli kɔfɛ cogo di? Fitiri seli kɔfɛ ka sun tigɛ. Est-ce que a delila k'o kɛ? O dɔw ko ko aw bɛ fɛnkɛ Umaru y'a kɛ fitiri seli kɔfɛ a ye sun tigɛ. Mais est-ce que Ala kira y'a kɛ? Bon, ni ye min ɲininka ko est ce que ciden ka ɲɛnamaya kɔnɔ, a sali kɔfɛ dɛ, a sali kɔfɛ a ye sun tigɛ wa? Ko parce que dɔw ko Umaru y'a kɛ, ko sali kɔfɛ a ye sun tigɛ. Ko yala ciden fana bɛ sali de fɔlɔ kɔfɛ k'a ka sun tigɛ wa? An bɛ minnu fɔ, o tɛ sunna ye. Ciden ko la yajalu nas bi khayri ma ajalu fitira. A ko mɔgɔw ma wuli u bɛ hɛrɛ la n'u bɛ sun tigɛ teliya. Ni tile binna dɔrɔn, i bɛ sun tigɛ de, o kɔfɛ i bɛ sali. O de ye ciden ka sunna ye. Mais k'a bila i ka sali kɔfɛ k'i bɛ sun tigɛ, o tɛ ciden ka taabolo ye. A ko mɔgɔw tɛ wuli hɛrɛ la n'u bɛ sun tigɛ teliya. Bon, nin ye min ɲininka ko ni kuranna sujudi yɔrɔ, y'a dɔn yɔrɔ 15 bɛ kuranna kɔnɔ, ni kalanbaga y'o kalan, a bɛ taa sujudi la, jama bɛ taa sujudi la nɔfɛ. Ko ni alimami sujudi yɔrɔ n'a bɛ jigin, ani kabaru bɛ jigin, ko n'a bɛ wuli fana, ani kabaru bɛ wuli ba, ou bien a bɛ wuli ten. N'i kɔni ye kuranna sujudi yɔrɔ kɛ sali de la, i jigintɔ i bɛ kabaru fɔ dɛ, i wulitɔ i bɛ kabaru fɔ dɛ. Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukabbiru fi kulli khafdi wa rafi. Ko ciden tun kɛra a ka sali la, a jigi o jigi ani kabaru de bɛ jigi, a wuli o wuli ani kabaru de bɛ wuli. Donc dɔntibaw y'a yira, i jigintɔ i ni kabaru de bɛ jigin, n'i bɛ wuli i bɛ kabaru de fɔ. Bon, ko u ko mɔgɔw tɛ ko ni waajuli bɛ misiri la, ko ni mɔgɔ min taara hali ci de la o misiri la, i ye waajuli sɔrɔ yen, e sigira ka waajuli makɔnɔ k'i ka jurumu bɛ yafa, k'o bɛ cogo di? Ciden ka hadisa de nana o la. A ko malikaw dɔw bɛ Ala bolo sayahina, malika gurupu dɔ fana bɛ Ala bolo, olu ka baara ye o de ye, ka yaala dugukolo ka majalisu jikiri, Ala ko suma bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, k'o yɔrɔw ɲini, mɔgɔ minnu bɛ dɛrisiw di, mɔgɔ minnu bɛ waajuli kɛ, mɔgɔ minnu bɛ hadisa fɔ misiriw la, olu fana ka yaala kun y'o de ye, majalisi jikiri, ka yaala k'o ɲini. N'u nana jamakulu min na, a bɛ Ala ko suma la, u bɛ aw lamɛn. N'aw tilala, A tun bɛ kurana wa kurana de tawusira, a tun bɛ hadisa de la. N'aw tilala, malikaw bɛ taa sanfɛ, u b'a fɔ an tigi Ala, nin jamakulu masina an nan'u la, u bɛ e Ala kosuma, i b'i ka kitabu lakala, u bɛ ɲɔgɔn lakala la. Ayiwa, Ala b'a fɔ u bɛ mun ɲini? U b'a fɔ u bɛ arijanna de ɲini. Malikaw b'a fɔ u b'i ka arijanna de ɲini. Bɔn, Ala b'a fɔ u bɛ sira min na, u bɛ boli mun ɲɛ, u bɛ sira mun ɲɛ? Malikaw b'a fɔ u bɛ sira i ka jahanaba de ɲɛ. Ayiwa, Ala b'a fɔ malikaw ma, a ye kɛ seere ye, ne yafara n ka jɔnw ma. Malikaw b'a fɔ an tigɛ la, karisa fana, ale tun tɛ jama in na dɛ, mɛ a tɛmɛtɛ dɔ de dɔrɔn, a y'u sɔrɔ i ka kɔsuma in ni kala in na, fana jɔra k'o la. O Ala b'a fɔ n yafara o fana ma, parce que ninnu ye mɔgɔw de ye, hali sigiɲɔgɔn tɛ kunnabɔya, hali mɔgɔ min ye sigiɲɔgɔn ye tɛ kunnabɔya. Donc nin ye hadisa sahalen de. An bɛ Ala deli, Ala kan ka jama kɔ ye. Ma ijtama qawmun fi bayti min buyuti llahi yatluna kitaba llahi wa yatadarasuna bainahum illa nazala alayhim sakina wa haffatuhum almalaika wa ghashatuhum rahma wa zakarahum Allah fi man indahu. Hadisa wɛrɛ nana, ciden ko mɔgɔ su ma fara ɲɔgɔn kan so dɔ kɔnɔ, Ala ka sow la, n'a bɛ Ala ka kitabu kalan ka ɲɔgɔn lakala a la, fo malikaw bɛ jigin k'aw kɔrɛ. Wa nazala alayhim sakina, Ala bɛ hakili sigi, hakili sigi Ala b'o o jigin aw kan. Wa ghashatuhum rahma, Ala bɛ nɛɛma kɛ k'aw entouré, Ala b'a ko suma. Malikiya minnu bɛ Ala fɛ sanfɛ, a b'a ka ko fɔ u ye. Nin ye hadisa sahalen de. An bɛ Ala deli, an ka jama, Ala k'o k'a ye, Ala k'a kɛ o ye. Ina bara mena man kamana awar mesno yaruga ye moche tin bara ke maka mana binne awar mesno. Nin ye min ɲininka ko musow b'u kunsigi, u b'a siri ni manani min ye, u bɛ gari, o bɛ don mɛsi dɔ in kɔnɔ wa? Dɔnnikibaw k'o tɛ don mɛsi dɔ in kɔnɔ. Fɛn o fɛn n'a ni kunkolo si bɔlen tɛ, n'i y'a ye si kɔnɔ, i b'a dɔn nin tɛ si ye, nin filɛ nin ye mana de sin tɛ, ou bien nin filɛ nin ye gari de ye. N'i y'a ye dɔrɔn, i b'a ni kunsigi bɔ ɲɔgɔn na, o tɛ wele ko mɛsi, baasi t'o la. Muso ka a ka kunkolo siri n'a ye, baasi t'o la. Min ni si bɔlen de don, n'a bɛ si kɔnɔna la, ni si tɛ bɔ ɲɔgɔn na, o de bɛ don mɔ si bɔnda la. Mɛ fɛn o fɛn ni kunkolo si tɛ kelen ye, n'i ye kunkolo si, n'i y'a siri n'o ye, dɔnnibaw ko baasi t'o la, o tɛ don mɛsi don kɔnɔ. Ah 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 ah. Ko min bɛ siya minnu bɛ Abubakari ni Usumanu ninnu nani, k'i da tigɛ ka bɔ, k'i da tigɛ a tigi la, a bɛ bɛn wa? Bɔn, siya bɛɛ tɛ Abubakari ni Usumanu nani fɔlɔ. Siyaw ye, siyaw bɛ taa qualité 22 la. Siya a qualité bɛ taa 22 la. Minnu bɛ Abubakari ninnu nani ka sebaw nani, u b'a fɔ olu ma rafida. Rafida, olu de bɛ sebaw nani. Siyaw bɛɛ tɛ dɛ, parce que siyaw tilalen don fo 22. U dɔw bɛ yen, dɔɔnikɛbaw y'olu bɔ silamɛya kɔnɔ yɛrɛ. Siya qualitéw dɔ bɛ yen, u bɔlen don silamɛya yɛrɛ kɔnɔ. Dɔw fana bɛ yen, i bɛ sunna ka sɔrɔ, mais i tɛ kɛn tɛ sunna mɔgɔw fana la, u ka jugu ɲɔgɔn ɲɛ quoi. A rafidaw de bɛ sebaw nani. O k'i i yɛrɛ tigɛ ko i k'i da tigɛ o la, o bɛ cogo di? I bɛ kɔnɔnandiya k'a ye fɔlɔ, a bɛ min kan, a bɛ filibanciya kan, a bɛ bidiya kan. Kɔnɔnandiya k'a ye k'a bilasira, i ka dalilaw yira la, ka hujjaw yira la, ayaw yira la, ka hadisaw yira la. N'o b'a tɛ ɲɛ, a t'a ɲɛ, a yɛlɛmana, a sansera, alhamdulillah. Mais ni dalilaw yira la la, a banna, ou bien a bɛ yɔrɔ min, i tɛ se ka dalila yira la, dalilaw bɛ fɔ sunu tile, a ma ko t'a la, bidiya mɔgɔ de don, a kana gɛlɛya i t'a kan, a tɛ tiɲɛ fɛ, a tɛ tiɲɛ ɲini la, i da tigɛ ka bɔ a la. I n'a kana kuma, i k'i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la, i yɛrɛ tigɛ ka bɔ a la pewu, k'i yɛrɛ ɲini a la. A bidiyamɔgɔ ye o de, sarafu ye bidiyamɔgɔ k'o cogo de la. Ahamadu kɔni hanbali dɔw de nana bidiyamɔgɔ yɛrɛ tɛ dɛ, mɛ ani bidiyamɔgɔw de yaalala ɲɔgɔn fɛ, u bɛ ɲɔgɔn fɛ, u bɛ yaala ɲɔgɔn fɛ, u bɛ baro kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ahamada y'a bali, a banna k'o dabila. Don dɔ la a nana Ahamada ba ka duda la, a ye foli bila Ahamada kan. Ahamada m'a ka foli sani. Ahamada donna a ka so kɔnɔ k'a ka duda datugu ani cɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Imamu na Maliki ko, a ko bidiyamɔgɔ ni ni bɛnna, n'u ni bɛnna sira la, kana salamu bil'u kan, ka n'i denmuso ta k'a d'u ma furu la, ka n'i sigi ɲɔgɔn ɲɛ. Imamu na Maliki rahimahullah, la tujalisuhum wa la tusallimu alayhim idha laqaytahum wa la tujawijuhum karamatuka karamatuka. Imamu na Maliki ko bidiyamɔgɔ ko i kana sigi ɲɔgɔn ɲɛ, i n'a kana baro ɲɔgɔn ɲɛ kɛ, n'i n'a bɛnna kana foli bila ka i kan'i denmuso d'a ma furu la. Rafidaw n'a ɲɔgɔn na. Donc n'i ye kɔnɔnajɛ k'a ma mɛn, ou bien a bɛ daliluw mɛn a ma mɛn, a kana gɛlɛyara, i da tigɛ a la, i k'i yɛrɛ tigɛ a la. Hali n'i n'a bɛnna kana salamu bila. O de ye ahali sunna sarafu ka taabolo ye. I y'a dɔn u bɛ jamana in kɔnɔ, u b'a kɛ ka nkalon kuma dɔ fɔ, kalimatul haqqi yuridu bihil batila. Nkalon kuma n'u bɛ tiɲɛ ɲini n'a ye, ko olu b'a ɲini ka sunna karamɔgɔ dɔ fɔ, ka karamɔgɔ dɔ fɔ, k'u b'a ɲini k'olu olu n'u ka dɛba kɛ, k'olu bɛ mɔgɔ de ɲini min faamuna u ka dɛba kɛ. Nkalon kuma de filɛ nin ye n'u bɛ tiɲɛ ɲini n'a ye. Hali n'i ye diɲɛ kuranɛ aya bɛɛ yir'u la, ka hadisa bɛɛ yir'u la, u tɛ sɔn. Mɛ u bɛ kunfinw ni jamanadenw de tromper ni nin ye, ko olu ye dɛba ɲini sunna karamɔgɔw fɛ, u ma sɔn dɛ, pour ka mɔgɔw tromper. Kunfinw n'a miiri jaw bɛ tiɲɛ de la, parce que an yɛrɛ y'a mɛn u y'a ɲini sunna karamɔgɔw fɛ k'u n'u ka sigi, u ma sɔn u ka sigi. Nkalon, u tɛ tiɲɛ ɲini la. Et puis sunna karamɔgɔw tɛ sɔn, u kana sɔn dɛ. Dɔnnikɛbaaw y'a yira, salafu saliw y'a yira, bidiyamɔgɔ ka na gɛlɛn tɛ ni n'a bɛ dɛban kɛ, a ka kɛ masakɛ tilelen ɲana. N'i ye tiɲɛ yira a la kuranna ni hadisa, n'a ko a bɛ jɛngɛ yɔrɔ min, bamuru fosilen dalen don, a b'a tilen ni bamuru ye, a b'a tilen ni bamuru ye. Ayiwa, u ka dɛwa n'u ka munazara fara karamɔgɔ bɛɛ kana don a la dɛ. Dɔnnikɛbaaw ko ni karamɔgɔ karamɔgɔ bɛ don a la bidiyamɔgɔ ka kuma ɲɔgɔnya na, mujadala ni munajara, a k'a sɔrɔ dɔnni sabatilen b'i bolo dɛ. A k'a sɔrɔ dɔnni sabatilen yɛrɛ de b'i bolo. A bɛ bidiya min na, i b'a ɲɛdɔn, delila minnu b'a kari, i b'a ɲɛdɔn, parce que n'a ni e ye dɛba kɛ telew la, arajow la, kalanba t'i la, faamuba t'i la, a seere ma dɔrɔn i ye diinɛ maloya. N'a seere e ma dɔrɔn, o kɛra balawu ye, parce que mɔgɔw bɛ fitina, mɔgɔw bɛ fara ka bɔ la. U b'a fɔ hali ja tiɲɛ de b'a bolo, hali a ye karisa don, hali karisa dɛsɛra a la. O ye fitina belebeleba de ye ka taa mɔgɔw ma. Ni mɔgɔ mɔgɔ n'u bɛ sigi ko bɛ munajara kɛ, a ka kɛ mɔgɔ ye min faamulen don, dɔnni sabatilen ba bɛɛ kana a kɛ dɛ. Ayiwa, hali n'a bɛ a kɛ, a k'a sɔrɔ de misali la, ni masakɛ bɛ a tilelen don, a b'a kɛ masakɛ ɲana. N'a ko a bɛ yaada, a bɛ fitina wuli, a b'a tilen ni bamuru ye, parce que tiɲɛ ɲinina tɛ. Ou bien n'a b'a kɛ, dɔnnikɛbaga wɛrɛ sabatilen ka sɔrɔ, i kelen kana kɛ. N'a b'a fɛ ka se e ma yɔrɔ min, dɔnnikɛbaga faamulen yɔrɔ bɛ yen, o bɛ aradu k'a kan pour a ka se ka se a ma, k'a ka nkalon yira bɛɛ la, ka maloya diɲɛ bɛɛ k'a ye. Minnu ni bɛ dɛba kɛ, a ka kɛ nin cogo de la dɛ. Mɛ ka taa dɛba kɛ cogoya dɔw la, ka taa diinɛ maloya, o tɛ dɛ. Ni mɔgɔ ni nin suguw bɛ bi wa dɛba kɛ, a ka kɛ masakɛ ɲɛna, bamuru fosilen dalen don. N'a ko a bɛ yaada yɔrɔ min, ka fitina wuli yɔrɔ min, bamuru b'a tilen. Ou bien filanan, a ka kɛ karamɔgɔba belebelebaw ɲɛna, minnu dɔnni sabatilen b'u bolo. Ni e bɛna dɛsɛ a la yɔrɔ min, o bɛ se ka u jɔ a kan. A bɛ kɛ o cogo de la. Donc olu filɛ ka min ɲini, a bɛ nkalon, nkalon kuma de don, tiɲɛ kuma de don. N'u bɛ nkalon ɲini n'a ye ka mɔgɔw tɔrɔbɛ, u tɛ foyi la ni jama tɔrɔmpe ni mɔgɔ tɔrɔmpe tɛ. E bɛ se ka sɛba ɲani cogo min ko bɛ fanga sɔrɔ. Ciden de y'i danga, ciden de y'i danga, ciden ye mɔgɔ danga de ye. A ko mɔgɔ mɔgɔ b'ale ka sɛba danga la k'i danga, e de dangalen don ciden fɛ, e bɛ barika sɔrɔ ka taa min. A bɛ mɔgɔw ka wari minɛ u la dɔrɔn, a b'u du yan, parce que aw yɛrɛ tɛ nin ye. Mɔgɔ wɛrɛ de y'aw bila a la, mɔgɔ wɛrɛ de ye olu bila a la, u b'u financer, u bɛ wari d'u ma. Olu y'a kɛ de, u bɛ kɛ ka ayiwa lahara kɛ ka diɲɛ dun. Wari de bɛ d'i ma i b'i financer e bɛ cogoya dɔn arafida yɛrɛ siyaya minnu b'an ka jamana u bɛ cogo dɔn a la yɛrɛ arafidaw yɛrɛ ka taabolo n'u ka sira ye mun ye minnu filɛ jamana kɔnɔ u tɛ foyi dɔn a la yɛrɛ ninnu donna wari de kama dɔrɔn u bɛ wari c'u ma dɔrɔn u b'a dun u bɛ tiɲɛni la yan u tɛ arafidaw yɛrɛ ka taabolo kalama min b'a la i t'a dɔn yɛrɛ i bɛ wari ɲini ni dumuni la dɔrɔn ani mɔgɔ tɔrɔnpɛ aw bɛ se jɔn na yan ala ka hakiliman d'a ma mɛ u bɛ ninnu kɛlɛ ka jamanadenw tɔrɔnpɛ ka kunfinw tɔrɔnpɛ han. Kuma an kana yɛrɛ quoi an ka bitu ɲɛri kubɛn ɲɛna kɔnpɛ nɔgɔ yala i ko nka an ka bitu ɲɛri ɲɛna kɔnpɛ nɔgɔ an tɔgɔ n ka dɔ sɔrɔ an kɛ namani komi sere ngana yɛrɛ kara ne banga an ka bitu ɲɛri ɲɛna kɔnpɛ nɔgɔ an ta bak ayo ko an ta tele miside ma an ta tele nɔgɔ so an ta bon ko n'i furula ko i bɛ tile 7 kɛ so kɔnɔ ko i tɛ bɔ wa dɔw tɛ taa juma sali o bɛ cogo di o ye laadaw ye o tɛ sunna ye foyi tɛ misiri sali ni jama sali cɛ baliku foyi t'a a bi ka bɔ i kan ni bana tɛ darura kɔ mɛ k'a fɔ n furula n dɔ na ni n ka muso ye o ka misiri sali bi ka bɔ i kan o tɛ bɛn ye n'i donna ni muso ye npogotiginin don ciden ko de dɔrɔn i ka tile 7 y'a ta ye hali n'a y'a sɔrɔ muso wɛrɛ b'u bolo tile 7 y'ale ta ye maana hali tile fɛ n'i taara i ka baara la tile fɛ su fɛ i bɛ taa si ale de fɛ fo tile 7 ka dafa ni tile 7 dafara ayiwa i bɛ tuuru kɛ ani ka muso tɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɛ a kɔrɔ tɛ ko tile 7 i bɛ so de kɔnɔ i tɛ bɔ i bɛ se ka bɔ ka taa i ka kalanyɔrɔ la i bɛ se ka bɔ ka taa i ka baaraw la jamasali wajibi don i bɛ bɔ ka taa i ka jamasali yɔrɔw la mɛ su fɛ de dɔrɔn n'i taara yɔrɔ yɔrɔ su fɛ de kɔni i bɛ dugu kɔnɔ tile 7 in y'a ta ye i ka su 7 i k'o si a fɛ a kelen ta de ye o ye ani muso tɔw tɛ jɛ o la ni 7 dafara i bɛ don tila ani muso tɔw ni ɲɔgɔn cɛ tile 7 kun ye nin de ye mɛ a kɔrɔ tɛ ko e bɛ to so kɔnɔ ko i tɛ bɔ han han Bon ni ye min ɲininka ko ni fiɲɛ bila bana bɛ mɔgɔ min na seliseli rehi seliseli kayiti bɛ seliseli bawuli bɛ ala ka lafiya a dɔw fiɲɛ bina bana b'u la dɔw sugunɛ bana b'u la sugunɛ tɛ jɔ i la a dɔw banakota tɛ jɔ i la u b'a fɔ nin de ma seliseli bawuli seliseli rehi seliseli kayiti ni ala ye mɔgɔ min lajarabi n'a bana ye n'a b'i la ale ye fiɲɛ bɔ ta de ɲininka ko ni mɔgɔ min ye saliji ta e nana sigili jan ninnu kɛ misiri kɔnɔ ten fiɲɛ bɔr'i la ni sali waati sera o i bɛ se ka sali ni o saliji bɛ ou bien i tɛ se ka sali n'a ye bon ni fiɲɛ bɔ fiɲɛ bila bana b'i la sali wagati de ni sali waati sera de bɛ saliji ta misali la e ye saliji min ta ka sali fana sali n'a ye i sigira n'a ye misiri kɔnɔ ni fiɲɛ bɔr'i la ni lagasara wagati sera i bɛ taa saliji kura de ta i tɛ se ka sali ni saliji ta ye dɛ ni lagasara fana wagati sera i bɛ taa saliji kura ta bon ni lagasara wagati sera i ye saliji kura min ta fo ka taa lagasara sali fiɲɛ bɛ bɔ i la sariya silamɛya sariya jɛnna o kɔ o t'i ka saliji tiɲɛ sisan mɛ sali wagati fo i ka saliji de ta sali wagati in selen kɔni i ye saliji min ta o sali wagati kama fo ka taa o sali in sali fiɲɛ bɛ bɔ i la o t'i ka saliji tiɲɛ i bɛ se ka sali n'o ye bon bawule ta b'o cogo la kayitu ta b'o cogo la sali wagati de e b'i ka saliji ta donc saliji talen kɔfɛ fo ka taa o wagati sali fɛn o fɛn bɔ bɔ i la o t'i ka saliji tiɲɛ han han han. que tawhid rububiyya nga serebe maga est ce que en bane da ba a wasala na ya silami ado serebe ga tun yimi tawhid kume nga mais a ta sali. Bon, ko tawhid rububiyya bɛ mɔgɔ min bolo, ale bɛ tawhid rububiyya dɔrɔn de kan, o bɛ se ka kɛ silamɛ ye. Bi an ye ayaw kala o la, Maka kafiru tawhid rububiyya tun b'u bolo. Tawhid rububiyya laɲini yɛrɛ dɔrɔn a ka kɛ sababu ye k'i wele ka taa tawhid uluhiyya. Mais n'a y'a sɔrɔ i bɛ tawhid rububiyya dɔrɔn de dɔn, tawhid uluhiyya tɛ, i tɛ silamɛ ye. Maka kafiru tun bɛ tawhid rububiyya dɔn. N'i y'u ɲininka, jɔn bɛ aw garijɛgɛ sanfɛ, jɔn bɛ aw garijɛgɛ duguma, jɔn bɛ aw tilew mara, jɔn b'aw ɲɛw mara, jɔn bɛ kow latigɛ, an y'o kala bi, Maka kafiru b'a fɔ Ala de don. Donc tawhid rububiyya tun bɛ Maka kafiru bolo, tawhid rububiyya tun bɛ Ibilisa bolo. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Ibilisa ko, a ko Ala, i ye ne da ka bɔ tasuma de la, i ye Adama da ka bɔ bɔgɔ de la. Tawhid rububiyya tun bɛ Ibilisa bolo, tawhid rububiyya tun bɛ Firawuna bolo. Wa jahadu biha wa sayqanatu anfusuhum julma wa uluwa. Ala ko Firawuna banna Ala ko de ma, mais a ko a dusukun dankalaya bɛ n ni Ala ye. Mais a banna la kɛnɛ ma dɛ, mais a ko a dusukun kɔnɔ, a dusukun dankalayalen de ni Ala ye, ko Ala bɛ yen. Donc tawhid rububiyya dɔrɔn tɛ se ka mɔgɔ don silamɛya kɔnɔ, fo tawhid uluhiyya de ka sɔrɔ i bolo. A ye ɲininkali filanan. A ko mɔgɔ dɔ ko ale ye tawhiditigi, a tɛ sali. Mɔgɔ min tɛ sali, o tɛ tawhiditigi, o ye kafiri de. Al-ahadu alladhi wa bayn al-ahadu alladhi baynana wa baynahu salat faman taraka salat faqad kafara. Ciden ko faranfansiya min bɛ silamɛ ni kafiri cɛ, ou bien faranfansiya min bɛ musiriki ni silamɛ ni kafiri cɛ, musiriki ani silamɛ cɛ, o ye sali toli de. Al-ahadu alladhi baynana wa baynahum salat faman taraka salat faqad kafara. Faranfansiya min bɛ silamɛ ni kafiri ɲɔgɔn cɛ, ciden ko ye sali de. A ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye sali to, i kɛra kafiri ye. Ciden ka sɛbɛn shaqiqi, a ciden ka sɛbɛn dɔ de don. A ko tun bɛ ciden ka sɛbɛn bɛ bolo, ciden ka sɛbɛn bɛ la yarawuna shay'a min al-a'mali tarkuhu kufru illa salat. A ko ciden ka sɛbɛnw bɛɛ farila silamɛya jɔsenw tɔ la sɛbɛnw bolo, n'i ye baara baara to yen, i tɛ kafiriya fo sali. Sɛbɛn bɛ bolo, maana sɛbɛnw bolo, ni mɔgɔ min sunkalo filɛ sisan, n'i ma sun, mais i ma sun farilaya nakariya, i tɛ kafiriya tant que i bɛ sali. Kabare jurutigi de ye. Ni mɔgɔ min ma hiju, se b'i ye, mais i ma hiju farilaya nakariya, kabayira jurutigi de ye, mais i ma bɔ silamɛya kɔnɔ. Mais sɛbɛnw bolo, n'i kɔni ye sali to, i tɛ sali pewu, i ye sali farilaya nakariya, ma nakariya, kafiri de. Donc mɔgɔ mɔgɔ tɛ sali, o tɛ tawhiditigi ye, o ye kafiri de. Parce que awa kɛmɛ sɛbɛn na ngani an do yakam ta ko kama jabu kana ganti na dogo mangi wajibi. Awa kɛmɛ sɛbɛn an do yakam ta ko kama jabu ganti na dogo mi tangi wajibi mangi wala. Bon, ko a bɛ daga cɛ ye i ni walimusow ka sigi ko e bɛ waaju, hijabu t'u la wa? O tɛ daga ye. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab. Ala ko wali cɛ ani walimuso, waajuli yɛrɛ tɛ dɛ, hali diɲɛ makɔnɔfɛn dɔ n'i bɛ ɲininka ko dɔ la, hijabu ka kɛ n'o cɛ. Wa iza salitumuhunna mata fashaluhunna min wara hijab. Ala ko ni ni walimuso kɔni bɛ kuma, i b'a ɲininka fɛn dɔ la k'a sɔrɔ hijabu b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Donc a tɛ daga wali cɛ ka sigi muso jamakulu cɛ la, hijabu t'u la, k'u b'u waaju, o tɛ bɛn. Fo hijabu da ka kɛ u ko farikolo bɛ sutura, i ɲɛ t'u ka yɔrɔ si la, ou bien u ka kɛ yɔrɔ dɔ la plafond b'a ni ɲɔgɔn cɛ, tulo bɛ mikoro kan na, an ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na, ou bien hijabu b'u la, a bɛ ɲɔgɔn kan, mais farikolo fan bɛɛ suturalen don, ɲɛdaw bɛɛ datugulen don, i ɲɛ tɛ yɔrɔ si la, i bɛ se k'u waaju. Mais ni o tɛ, A tɛ daga i n'u ka sigi ko i b'o waaju ka sɔrɔ ni hijabu t'u la. Subhanaka allahumma rabbana.